Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ, aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la. Ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Aw bisimila hôtel Lafiya la. Ni ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na. N'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ
an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri ye juye kalo tile 19 san 2025 an bɛ an filɛba an lamɛnba an kanuba n'an lafasabaw k'u bɛɛ lajɛlen fo. Fala ye a dabɔra manjugu a dabɔra ko kura o de ye kɛlɛ ye. Keba Jalo k'i yɛrɛ fo i ni sɛgɛn i ni ɲani sanji bɛ ka min de k'a ɲina ni nin kɔɲɔko in sigira sen kan tuma min a ye nana kɔɲɔkɛw b'an fɛ yan sisan dɛ a y'a hakili to an na kɔɲɔkɛw b'an fɛ yan kɔɲɔw dɔgɔdalen don Abulayi kɔni ta kɛra ka ban tɔ ye maa 2 ta ye Fala ye ne bɛ k'an ka jamana lajɛ kosɛbɛ tile 2 in na n bɛ ka fɛn caman ye ni mɔgɔ mɛnna fɛn na a bɛ k'i taabolo de ye quoi tubabukan sɛbɛnnaba ninnu minnu bɛ tubabukanba ninnu sɛbɛn ta k'u miirina u b'a fɔ a ka kɛ tan u b'a fɔ a ka don tan u b'a fɔ a ka bɔ tan a y'a f'u ɲɛna anw bɛ bɔ ka taa min ɲini an bɛ min don an b'o de ɲini na fɔlɔ tubabukan lamɛnba in a t'an t'anw bolo dɛ n'u sɛgɛnn'o la Fala ye u bɛna tila ka don a la bamanankan fana na a bɛɛ y'a kelen de ye maliyɛnw ko mun dugu jɛra n ka n ka baarakɛyɔrɔ sɔrɔ n ɲuman ka segin ka na n ka so foyi m'an sɔrɔ n ka Ala barika da n limanaw n bɛ se ka mun ye n k'o kɛ o ye Fala ye ni dugu jɛra anw bɛ bɔ cogo min ka taa an débrouiller dɛ minisiriw fana bɛ t'u débrouiller ten de an bɛɛ de bɛ taa an débrouiller koyi duguba in ye kelen pe dɔrɔn de non e ka tubabukan sɛbɛnba ninnu ni fɛn ninnu cɛ o ji t'anw jɛ tuguni koyi e ma réseau yɛrɛ masumalen maa minnu bɛ ka nin fɛn ninnu sigi sen kan u k'a dɔn k'a fɔ ko kuntilenna min bɛ jamanadenw na bi o tɛ nin si ye u tulo bɛ min bɛ Fala ye maaw ka kuma dunungaw balakaw dunankɛ tulo bɛ kolonkalakan de la o de b'a wasa sabula n'o bɛ yen sigi bɛ diya a bɛ se ka mɛn aw fɛ yen nin waati in na fana an y'a ye k'a fɔ jamanadenw u y'u ka wari ta u jɛra n'a ye k'a fɔ ko jamana ka tali kɛ u fɛ yen Fala ye ko k'a kɛ ka baara kɛ o don ko minisiri min bɛ kuranko kunna a bɔra ka kuma min fɔ an b'a fɔ a ye a ka farati Fala ye maliyɛnw bɛ fɛn caman de dɔn sisan u tɛ kuma de ko caman de bɛ jamana kɔnɔna na bi mɔgɔw tɛ fɛn fɔ a la nka o kɔrɔ tɛ k'u t'a kɔrɔ dɔn dɛ Mali de kɔnɔna na Fala ye i bɛ taa mɔgɔw fɛ yen u b'a fɔ i ma ko ani su hɛrɛ sira sura k'a sɔrɔ aw bɛɛ ye kelen n'i ye accident kɛ ni maa ye siɲɛ ta ni maaw kumana aw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw y'aw sigi k'aw hakili jagabɔ a bɛ taa ɲɔgɔn somɔgɔw sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ yen yɔrɔnin kelen o ka dɔgɔ jamana caman na dɛ o y'anw ka jamana in fanga dɔ de ye an k'an sinsin olu kan an ka se ka maaya kɛ nin waati in na an bɛ ka min ye minisiri ko u bɛna taa taji sa maaw tɛ fɛ u ka wari ka don taji la dɛ Fala ye mɔgɔw ko kuran sɔrɔ cogo wɛrɛ minnu bɛ yen baraji minnu b'an bolo an ye baaraba minnu sigi sen kan laɲini minnu kɛra panneau solaire kow la a dɔ ka lajɛ lafiya bɛ se ka don cogo min énergie yɛrɛ bɛ k'i firifiri kabini kuma jan Fala ye nin bɛɛ la kuran tɛ ka di maliyɛnw ma fu la o facture bɛ na a bɛ tigɛ donc ni énergie bɛ musaka min sɔrɔ a yɛrɛ ka kuranko la a ka t'o don taji la min ye anw ka dɔrɔmɛ n'anw ka mugan ye o ka kɛ ka baaraw kɛ baara min bɛ se ka yira jamanadenw na sabula taji tɛna se ka yira jamanadenw na dɛ an b'a fɔ minisiri ye o don ko bɔli la a bɛ fɔ min ma ko communication gɛlɛya y'a sɔrɔ a taara jɛrɛ in kɛnɛ kan a bɛ n'a fɔ a m'a labɛn nka an b'a ɲini a fɛ siɲɛ wɛrɛ Fala ye n'a bɛ bɔ ka kuma a ka fɛn fɔ anw bɛ fɛ ka min mɛn an b'a fɛ ka min faamu o ye mun ye Asimi bɛ ka min ɲɔgɔnna kɛ ka panneau solaire ye dɔgɔtɔrɔsow la ka panneau solaire ye hali kunu président ye panneau solaire ani onduleur
adi anga seko ni dongo ma bisaba ma anda bana do akuma na sogomada ina donc olu waleyaw baraji munun be anga manantalu anga selengew anga balengo anga kojalanu munun sigileno nulu be ji be se ka ke kuran chogomi tabolo wara munun be nulu kanga se ka sinsin mina munun be energy bolo nolu chaman chieneno ameni ne me nga minye taji sanye fala ni santan laba ina mali kono ya ministre min tara wo yo fala anta dado taji sani ko min bala mogo ba kalama donc o de la malion ya yira ka fo akadu ye minga ke u ka warla o ye fenga jo leki chama be bulu leki do be olu boroto le ko ke na ta war kurata ko ka ta boroto itita kuradla yani ki balan korolena ta leki kurado dla mauke iye ola o ga sa kuma ma ni ka korole non te ledu tara energy a menao gouvernement de kungo kabe musaka duma kabe ni sungalo wati nga jamana be chogo bina bi bela jere ma don afa ame mina anga jamana be mina bi ma sita don ma ti adugolente masila wa fala feno fana be gouvernement ko la fa ngo fo mogo ye uko famu sao sa musaka mbe sigi senga ko jamana ka nga bara kene ayi na fora sa ko fala nyina sango nana fala de kanga ni war haga soro assemblée ya voter fala ba war do ala na ma seka do ala be sigi wakande kono de parce que kuma chama ba me mogo da awe kaninke ninu ngela be ka soro sharia re fana ba ko ni nga do ni ndade fe donc a seka taka seka ke ka fe oreke fo mogo ko de famia akola o de la ni wati kelema on kera kuma chama wolele ma dabe bla mogo yi nga o benata sorokota na srafe fana ama nyini gouvernement fe alibi falai u ka chesirike akola parce que ni wati na ibe femi me mogo da kosebe mali kono ya oye anzenga nedo soro ale puma ka cha soro bosomba o yere emoro ma o magalulame odongo akoko anga jamana be musaka min soro kwa musaka famba ko abeneno saradema yiriwali bara tsega nyo soro wa minye fanflana ye anga jamana kono bi be nyebe mina oye ka fo ame kelela kele fana du musaka ntante atlekelen konna na mime do ala na fora maw ya be boya hakli made abe drone mun wuli toy abe sura simunu ye marafa chimuna wala kele ma no gone odla alama hinana amaru tumani turela ako mogo maya donola ko alerebe ka yere nyininga terrorisme nunu uka moto atajiu apinau aminau mamunu meni barabela loka dumini ni bebe soro chogodi parce que alebe jamana tado o de la afara mauye anga ahakli to anga jamana na mau be se ka fembela jele jatemine ka ikakilina di ala falai nga minye anga sora su ye angulu banga kola ma be ko ke ka sorema do ma gasila ma be se ka kuma fa ka sorema ma degu nga ka nga sora su la jaba kulu togo tien ka femfo uluma bi mi ma kuma suli oti ba mare nyo de finira ngo mali kofe anga ligne rouge armée di amba don ube mina mami ma delega maîtriser chikame ni e berdem chonyana abisa ibolo de munu mu jo o save ko ti falai katla ka boka donga foko saya be kata e ma se ka fo soro ka fo uluye ni te se ka fe vo ti dadi makun fana be pumao donc sogomada ina an ba fe ka ni dakurunya flafa ka sura ma do anga kuma yere kun an na kun yere la folo sabula ko na tigi de bi yala ke ba nunu nga dugu mawo ku labe de san kumbu kan nyina de ne re burana ka fana ku labe mamu da fe ale bora olu fe ama fo sa ngo mi ye atandina e ale koni masayara ye atandina arajo mali aka chede kundo tumutu konnana ni wati na dugutigila ka uluka mama fale do sabula dugutigi se na bolo bela jele ye ai maire ya fana nana faro ka tuguni délégation spéciale nyemaya o dira ma kunungo ko akoke ani ma wolo vlade wo o bara la nyanfe nere ka muso ne muso kele mala falai
a b'a hakili to a la n'a bɛ sɛbɛnniw ni kuma ninnu fɔ sisan tumutu a bɛ ɲininka a kana girin ka a fili kow la ten k'u ni fɔ délégation spéciale 11 Jara madame Aïdara Jara Touré 11 femme moi ye ya filɛ nin ye e y'a ninnu ka du dabɔlen don ka ɲɛsin BMS de ma Tumutu fala ye k'an don fo ka taa an bɔ don o don an bɛ tilelafana dun ye Jara ta ye surafana ye don o don o la n k'i ma n ko ni gouvernement ka dan anw taali ma dɔrɔn Jani équipe u k'anw lase yen dɔrɔn u k'anw doni ka taa anw bila yen dɔrɔn anw b'an da tɔ ɲɛnabɔ an buranna n'a ye n'an ma mosquée Sidi ye y'a sɔrɔ an na si Jingare bɛri kɔnɔna na walima an bɛ taa Sankore fala ye kuma tɛ a waati bɛ taa bɛn waati min ma o b'a sɔrɔ tileba bɔ tɛ yen ten kosɛbɛ fo nɛnɛ bɛ k'i firigi faraka Tumutu dun bɛ cogo min a bɛna na diya de nin wagati in na Mamu Dafe bɔra yen a ko tiɲɛ yɛrɛ la Tumutukaw ye baara mun kɛ Tumutukaw ye ko min sigi sen kan an bɛna na tila k'an da don a la parce que a ka fɛn b'an bolo nin ye ɲɛbila kumaw ye ka Tumutu délégation spéciale maaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min na nin waati in na k'u fo n yɛrɛ dɔgɔnin n'o ye Aluseni Alaji ye radio jamana o directeur ye ale ye an kɔrɔkɛba fana bɛ yen n'o ye Asikia ye Asikia ale fana ye an kɔrɔkɛba ye kunnafonidila don ka taa se Usu ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo min ye Bangu ye ale bɛ Gundam Mamudu Bangu ale fana bɛ kunnafonidi baara kɛ kosɛbɛ Tumutu ka taa se Dida ma ale yɛrɛ de ye Sijo tɔgɔ ye di Joliba olu ka lasigiden de ye Dida ye ale b'o o baaraw kɛ u ye Tumutukaw fɛ yen a kunnafonidila cɛman na musoman bɛɛ ani n buramuso ncini Fatuma Arbert an b'a fɔra fo kɛlɛ tɛgɛrɛ fala ye sɔgɔmada in na an bɛna don baabu minnu na a fanba bɛ tali kɛ kiiriko ta nasira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamananw ko ten ni koba kɛra maaw bɛ mɛn a kan k'a lakali koba jumɛn kɛra fala ye o ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min banna a ma mɛn kosɛbɛ ten cɛba minnu y'u kɔ da ko la an ka jamana kɔnɔ kiiri bunakun kan ka se k'a to nin baliya in ka sigi sen kan an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cour suprême ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Wafi Ugade Sise ye a ko nin pankurun ko in ni jamanakuntigi ka pankurun sanko in min ye musaka min donna wolomasiri tabaw ka ko la ko fo a ko ka se a ka taa se a dan na maaw ka jo n'u ka jalaki ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a kana maa mun k'a mɔntɔ k'a bila kɛrɛfɛ ten Wafi a y'a se kɛ fala ye i b'a dɔn fɛnw damadɔ bɛ yen n'i ma taa Mali kiiritigɛyɔrɔw la i t'olu dɔn tubabukan na u b'a fɔ ma ko présenteurs sociaux sisan ni ko bɛ yen ko dɔ ka kɛ Jani na yan sisan u b'a aw bɛɛ bila aw ti maa dɔn maa min bɛ se ka kuma aw ka patron fɛ dɛ a y'an denkɛnin gɛn ka bɔ baara la o min bɛ kɛ kiiritigɛyɔrɔ la fala ye cɛ min bɛ se k'i jɔ k'o kunbɛn ka tila ka kiiri baara kɛ anw ka jamana kɔnɔ yan a man ca Wafi a y'i jɔ a jɔyɔrɔ a nɛnini a dɔgɔyamali hali kiiri yɛrɛ bankun kan kiiritigɛla minnu bɛ yen n'olu ma sɔn a y'a bɛɛ mun a tɔgɔ la ale taalen sɛgɛnnafiɲɛbɔla fala ye maa min nana Wafi nɔ na o ye bɔbɔkɛ ye docteur Fatɔgɔma Tera ale de ye Cour suprême ɲɛmaa ye bi a fana hakili tɛ lajabali la hakili tɛ lagosili la hakili tɛ kuma la min ma fɔ a ma don o don jɔnmuso n'a kɔladen min ye bɔbɔkɛ ye a y'i ɲɛ ci k'i tulo ci sabula sariya dɔnnaw yɛrɛ ko sariya kan ka kɛ fiɲɛbere de ye a bɛ bugubugumali de kɛ n'a ye maa min sɔrɔ o de ye sariya ye nka n'i ɲɛ yɛlɛlen fala ye i man teli ka sariya tigɛ Fatɔgɔma Tera n'ale ye Cour suprême ɲɛmaa ye nin waati in na ale sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ kiiri min n'a bannen filɛ nin ye a n'a kuma misɛn a n'a don o don lakalili a n'a fɛɛrɛ jugu a n'a jan jugu min ye Tera ye a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la koyi bi Cour suprême ɲɛmaaya bɛ ale de bolo an b'a fana fo maa min bɛ yen n'o kɛra nominali yɛrɛ ko b'a ɲɛ jubaju yɛrɛ ye kosɛbɛ o ye Mamudu Timo ye procureur général
fala ni maa sɛgɛnna nin sɛgɛnna dɛ Timo e b'a dɔn de fala yi ɔnzɔn kase nu ja yɛrɛ bɛ Cour suprême maaw dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan o Timo kabini ko ninnu nana ɲaami su tɛ ban tile tɛ ban ni a ti lajaba bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a ma nka fala yi maanifin tɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ procureur général a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya baara in na o ye Amadou Balogo Gindo ye Cour suprême Cour d'appel Bamako a procureur général Bamako procureur bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ale de ye a fana ye baara in sɛnsɛn a jɔra pasabula lawaleyali a bɛ kɛ ale ka yɔrɔ la ale fana kan ka fo nka min ye fa tɔgɔma tera ye fala yi Cour suprême ɲɛmaa ani foli ka kan bi in na kiiri tigɛla ba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi u ko nin kiiri min kɛlen filɛ nin ye Mali la nin ye olu ye leçon 3 sɔrɔ a la leçon fɔlɔ ye mun ye a tun bɛ fɔ de ko kiiri tigɛlaw Mali yɛrɛ kɔnɔ k'o ka dɔgɔ o de la Bamasa sa an b'a fo n'o ye Bamasa Sisoko ye ale yɛrɛ bɛ baara kɛ Cour suprême fana na nka min ye sariya tigɛla kɛrɛnkɛrɛnnen minnu tara fala yi u ka se ka nin baara in kɛ kiiri bunakun kan o maaw ale bɛ o la ale de tun ye assise a président ba ye n'o ye Bamasa Sisoko ye fala yi kana ko in jateminɛ ta a ma nɔgɔya koyi Cour suprême yɛrɛ ni kiiritigɛla dɔw olu tun y'a jira k'a fɔ ko in tɛ sariya kan ne yɛrɛ teriw don n'o ye Cheikh Mohamed Cherif Kone ani Dramani Jara olu ko waleya min filɛ nin n'o ye pankurunko in ye ko sariya tɛ a taabolo man ɲi a ko tɛ se ka kɛ ka ɲɛ min bɛ ka kɛ o bɛ ka sariya sɔsɔ de kɛ Cour suprême ma u bɛ ka min kɛ nin ye waleya tɛ Cherifu yɛrɛ ye sɛbɛnni caman k'a kan min ye bɔli caman ye o kɛra ko in kan k'a jira sa k'a fɔ min ye nanzarakan na ko min ye kiiri in ye ko caractère illégal a procédure ko a man ɲi hali dɔɔni o y'a to olu fana gɛnna ka bɔ magistrat la kiiri ale ko de y'a to ni dara ninnu gɛnna wa kiiri fana hukumu de kɔnɔna na Sumeli Bube Mayiga minɛna fo ka taa s'a ka fatuli ma k'a to mandat de dépôt la donc bi ni o kun forila an bɛ se k'a fɔ kiiritigɛlaw maaw kun famana k'u ye kɛnɛ minnu kan maaw kun famana ka fɛnba minnu ye u la maaw tun famana k'a dɔn a dɔn la kari k'a sɔrɔ k'u bɛ se ka fɛn minnu kɛ o de kɛlen filɛ nin ye wa fala bɛ min fara a kan yan'an ka bɔ kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen kuma kɔnɔna na o ye k'a yira bɛɛ la ko min ye Mustafa Ben Barka ka taa se Fili Sisoko n'a bɛ Bɔrɛlakaw ka sigi la ka taa se colonel major nu Dabitaw ma u ko k'u ma jɛn ni jaabi ye han awɔ u ye pourvoi kɛ o bɛ y'o fala ye hali n'e ka kiiri tigɛra sisan par exemple cybercriminalité la n'i ma jɛn n'a ye i bɛ ɲinini kɛ cour d'appel la walima commune 5nan kiiri Usmane Fati ka yɔrɔ olu y'i ka kiiri tigɛ parce que aw ti maaw dɔn ne de bɛ maaw fɔ aw ti maa dɔn ten kosɛbɛ Usmane Fati de ye commune 5 procureur ye Usmane Fati Ayidara n'i taara ale fɛ yen sisan n'ale ye kiiri tigɛ ne ko ne ma jɛn n'a ye i bɛ na n'a ye Balogo fɛ yen o fana b'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ c'est comme Orange denmisɛnnin ninnu ka cas tribunal de travail ko ale tɛ se k'a kiiri tigɛ u bɛ yɛlɛ n'a ye ka na n'a ye Amadou Balogo Gindo fɛ yen ale b'a lajɛ a ko tiɲɛ n'a nkalon k'o bɔ ɲɔgɔn na a caman na fala yi cour d'appel ni kiiritigɛla ninnu bɛ taa fankelen fɛ dɛ a caman na an k'o fara fɔ a caman na u bɛ taa nka kuma dɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wala kuma dɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ pour que mɔgɔw ka se k'o faamuya o la sa min ye Wafi Ugade Sise ye an b'a fo hali n'a sɔrɔ nin waati in a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ min ye Fatɔgɔma Tera ye Cour suprême a président ba k'a fɔ ka Timbo k'ale fana fɔ min ye Bamasa Sisoko ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri la baara ninnu kɛcogo ɲuman na fala ye kiiri an bɛ to ale bunakun kan hali bi kiiri ko hukumu kɔnɔna na kiiri kuraw o labɛnw bɛ senna fala ye min ye cour d'appel ye ale bɛ ka labɛn kura kɛ ka ɲɛsin covid ale fana kan ka kɛ assise ye ko masiki 21,000,000 min sanna covid waati a ko k'a bɛ ka danganamaya kura la tuguni Mali tribune min ye Abdramane Diko ye a ko dɔgɔkun tɛmɛnen
chambre d'accusation maaw k'u y'a yira sa k'a fɔ min ye chambre de commerce président kɔrɔ ye n'o y'an yɛrɛ kɔrɔkɛ Yusu Bacili ye a n'a tɔw k'u ka ko ko ka taa n'a ye juridiction criminelle la dɛ fala ye n'o ye cour d'assises kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko k'an ka segin Yusu Bacili ni ale tun ye chambre de commerce président ye ni Maju Sɛnpara Maju bilara nɔ na n'o ye Maju Sɛnpara ye ale de bɛ bi na kaso la fala ye nka a kelen tɛ a ka secrétaire général ye ko in waati la n'o ye Cheikh Umar Kamara ye o fana bɛ kaso la Lasini Sako n'o tun ye comptable ye o fana nɔ minɛlen o bɛ kaso la fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen u bilara mandat de dépôt la novembre kalo tile 23 san 2022 pôle économique et financier maaw fɛ ko sabula u bɔlen sera faso nafolo ma u ye sugandili kɛ ka maa fusamantiyali kɛ a ko hukumu kɔnɔna na min ye nafoloba ye k'u y'o bayɛlɛma k'o k'u yɛrɛ ta ye ka bɔ jamana taya la kiiri kolo in hukumu kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye Soya Golfa ye ale fana tun welela Seku Dramera Alpha Paul Gindo ka taa se Alu Bacili ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun welela ko ye fala ye nka min ye kiiri ye nɔminɛli ni jalakili kiiri o kɛrɛnkɛrɛnnen nana sigi sen kan ale fana ye sariya dɔ ta sa juillet kalo tile 15 san 2025 ko k'a yira sa k'a fɔ ko min ye nɔminɛli min kun ɲɛsinnen don olu ma n'o ye Soya Golfa ye ka taa se Seku Dramera ma ale ni Alpha Paul Gindo ani Alu Bacili k'olu nɔ tɛ ko la fala ye o kɔrɔ nin waati in na sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kaso la ni kiiri bɛ ka labɛn o ye Yusu Bacili ye Cheikh Umar Kamara Lamine Sako olu de kɔni bɛ kiiri ale bolo kan Abdramane Diko ko ninnu de kɔni bɛna taa sa jaabili kɛ ka kɛɲɛ masiki miliyɔn 21 min sanna cour d'assises criminelle ale kɛnɛ kan nka yan'an ka se nin kɛnɛ kan ko in yɛrɛ nana cogo di dɛ kunnafonidilaw ale ni fasirilikɛlaw k'olu b'a fɔ min ma sa ko covid gate o ye mun ye fala ye o kɔrɔ ŋanamu min kɛra covid waati la ni dunko juguya ni yuruguyurugu donna ko jukɔrɔ ko o ko n'a taara yɛrɛ sɔrɔ kiiri bankun kan k'o de ye covid gate ye waati laban ninnu na sa ani don labanw na ko bɛɛ lajɛlen tun y'a ye k'a fɔ min ye procureur min bɛ yen n'o ye procureur général cour d'appel ye ale tun ye laɲinini kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko maa kun ye ɲinini kɛ k'a yira k'a fɔ ko Yusu Bacili ko ka liberté provisoire ko k'a d'a ma CFA wari 150 ka taa se 850 ma sa o ɲɔgɔnko ko kun kan ka sara nka min ye waleya in ye e ko cour suprême ma a kari wa m'a f'i ɲɛna n ko kuma la n ko bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kuma la o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ale ye laɲini kɛ cour suprême ale y'o kɔ kari ko sabula ko sɛgɛsɛgɛliw ma ban ko olu bɛ sen na o la sa min ye waleya in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nana cogo di min ye Yusu Bacili ale minɛna cogo di u y'a yira sa k'a fɔ vérificateur général ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a yira k'a fɔ ko majɛw yera sugubulon sigili la sugubulon min n'o ye masiki miliyɔn 21 o sanni ko fɔ min ye masiki in yɛrɛ fala ye a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ miliyari 10 ani buruburu 9 ko de kun kan ka don miliyɔn 21 ale masiki la vérificateur ale y'a ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ fo ka taa se maa minnu bɛ yen ni masiki sanna olu tɔgɔ la ka taa sɔrɔ masiki a bɛ olu bolo ko wa fana ko min ye vérificateur ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko stock n'o o ye masiki minnu dira ko a sera a seyɔrɔ la o yɔrɔ la min ye vérificateur ye Abdramane Diko ka sɛbɛn na a ko vérificateur k'a ye sigana bɔ ko la koyi k'a fɔ ko a bɔra yuruguyurugu la ko nka ko min ye minɛn ninnu don saraw ye n'o ye taxe min kan ka sara douane la k'o ma sara Diko ko o yɔrɔ fana na wa ko minɛn minnu kun don ko taxe kun t'u kan koyi sabula ko sɛbɛn dɔ kun bɔra Bubu Sise fɛ ale min kun y'an ka sɔrɔ minisiri a waati k'a yira sa k'a fɔ ko nin fɛn minnu dontɔ filɛ nin kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko taxe k'a kana minɛ o la nka o bɛɛ n'a ta san 2020 san min ye jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ye ale de y'i to a ka masaya 12 fili la k'a yira sa k'a fɔ ko maliden kelen masiki kelen fala ye ko yaasa min ye covid bana ye an bɛ se ka tanga a ma cogo min o y'a sɔrɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ covid ko in bɛ sen na min ye nin miiriya in ye n'o taara ka sigi sen kan maa caman tun ye foli kɛ ka ɲɛsin a ma sabula a y'a sɔrɔ an bɛ wasaden kalata labɛn na n'o ye élection législative san 2020 san o fana kɔfɛ fana min ye maaw ka taa ni ka seginw kun ka ca o la sa ko an yɛrɛ fɛ yan fala ye ŋaniya sigira sen kan sa ko min ye masiki ye ko ka 10,010,000 ani 50,000 ko k'o dilan koyi min ye masiki kɛrɛnkɛrɛnnen ye
dɔgɔtɔrɔlakaw bɛ baara kɛ ni masiki min ye ko k'o 9,9 ani ba 50 fana ko k'o fana dilan masiki min bɛ se ka ko ka fili ka tila ka ko ka tila ka baara kɛ n'a ye tuguni ko k'o fana dilan o ka di o la sa n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o de bɛ taa bɛn masiki 21,000 ma n'a a sɔngɔ ye sefa wari miliyari 10 ani buruburu 9 ye k'o de kun kan ka sigi sen kan lase dɔ senfɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw olu y'o baara mun kɛ Ibrahim Boubacar Keita ala ma hinɛ la Burama a ko Mali ye fɛɛrɛ sɔrɔ koyi maliden kelen masiki kelen ko waleya bɛna sigi sen kan ko baara yɛrɛ daminɛna ko kɛnyɛrɛye tigilama minnu bɛ Mali kɔnɔ k'olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o de hukumu kɔnɔna sa min ye masiki 21,000 ye Falaye a sugubulo taara ko chambre de commerce ko ale k'a ɲɛnabɔ ale min ye juraw ka soba ye ministre min sigilen don sɔrɔ ko kunna ale ni investissement ko ka kɛ a kɔkɔrɔdɔba ye a baara bɛ se ka kɛ cogo min ye baara in ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fa sirila o ministriso kelen kɔnɔna na n'o ye sɔrɔ ministriso ye ale ni finance ministre olu ye baaraw sigi sen kan maaw sa a yiral'u la ko bɔnni kɔmandiw filɛ nin ye a ye taa ɲini diɲɛ fan bɛɛ fɛ aw kana n'a ye Falaye minɛn ninnu k'u nana koyi ministre min maa min bɛ ministre la waati n'o ye Aruna Ɲangi ye ale yɛrɛ ye bataki kɛ octobre kalo tile 30 san 2020 k'a yira premier ministre la ko minɛnw nana min ye Bubu Sise ye ale yɛrɛ taara minɛnw kunbɛli kɛnɛ kan n'o ye masiki 21,000 ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko jamanakuntigi ko maliden kelen masiki kelen k'a ko ka sigi sen kan premier ministre n'o ye Bubu ye ale yɛrɛ kun nisɔndiyara kosɛbɛ sabula minɛn minnu i b'a dɔn ni fɛn ninnu nana tancogo la u bɛ dayɛlɛli kɛ k'a lajɛ a ko ko nin na jamanaden bɛɛ lajɛlen bɔ o la sa sɔrɔ ministre ale ni jagobakɛlaw ka ministre ale fana ye ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ min kan ka min sɔrɔ masiki min kan ka taa yɔrɔ min ko kan ka kɛ cogo min na k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛya maaw ye fo ka taa se masiki 21,000 a tilacogo bɛɛ lajɛlen ma Mali fantan 4 sisan sa miliyari 10 in sa k'o de kuma de bɛ ka ɲɛɲini hali bi kiiri tigilamaw kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen don nataw la a bɛna sigi nin ko in de kɛnɛ kan Falaye nin fana kɛrɛfɛ a b'a fɔ min ma ko coopérative de coton culture o fana kiiri bɛ labɛn na nka o sɛbɛn minnu kan ka sigi sen kelen kan an bolo ma da o kan nka nin kiiri kɔni fili ninnu ta kɔfɛ nin kiiri bɛna sigi n'o bɔra yen o fana kiiri o bɛ sigi an bɛ sɔrɔ ka don anw transition maaw anw ka kiiriw Falaye maaw tɛ kariya maaw tɛ tamakiya o maaw tɛ siran i ye kiiri sisan min bɛna mɔgɔw siran min'o f'i ɲɛna kiiriko la sisan e nɔ minɛna i kiiri la sɔrɔ fɛn fɛn b'i bolo k'i tɔgɔ b'a la a bɛɛ de bɛ minɛ gouvernement ko k'i kan ka wari min sara i b'a sara de so b'i bolo mobili b'i bolo fɛn b'i bolo jɛkulu fana de sigilen don sisan parce que a yera k'a fɔ fɔlɔ ni mɔgɔw kiirila n'a banna o y'a bannen mɔgɔ tɛ se ka taa juru kani nka zeyi o banna dɛ i y'a ta i nɔ minɛna non i ka sɔrɔ bɛɛ bɛ i ka sɔrɔ bɛɛ bɛ jate minisiri Kasoge ale y'o ɲɛfɔli kɛ kɔsa in na Abdramane Diko nin tun y'ale ka fasiri ye a n'an yɛrɛ ka farangaw ka kɛnɛ an ka wulikajɔw ma tribunaliw olu kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Falaye halisa an bɛ to kiiri bankun kan i b'a kalama k'a fɔ ko min ye parti politique kɔrɔw ye k'u ye musaka min dun k'a daminɛ juillet kalo san 2000 Falaye ko nin wari tɛ se Asaramani ayiwa Falaye n ko sariya tugu ka kuma don e kɔrɔkɛ fana ka parti ni ma bon saki ba fɛn foyi t'aw bolo aw ka fɛn bɛɛ tun bɛ saki de kɔnɔ ni yɛrɛ diyara aw ye aw ka kan aso fo walayi aso ye donibaw kunna aw ka parti yɛrɛ réunion bɛ se ka kɛ anw ka bulonni kɔnɔ yan aw kɔni b'an ka mankan ci aw t'a la yɛrɛ est ce que ninnu bɛna siège kun t'aw bolo aw kɔni tɛ e n'i kɔrɔkɛ ni élection t'a t'i ye aw ka parti ko kuma ti fɔ ni élection tɛ an ka mɛn parti baw de ma minnu bɛ selen don ka musaka caman sɔrɔ Falaye sɛbɛn an y'a sama ka bɔ kunnafonidi gafe min bɛ yen n'a b'a sa parti politique minnu bɛ yen n'a fɔra ko musaka minnu dir'u ma k'a daminɛ juillet kalo san 2000 n'o ye 2000 ye
kana se mekalo samba fila ani mugan ani duuru ma section de compte cour suprême n'o ye Fatɔgɔma Cɛrɛ ka bolofara dɔ ye ko ale bɛ wuli ka jɔ la bi yaasa sa parti politique minnu ye musaka sɔrɔ ka bɔ jamana yɔrɔ olu bɛ se cogo min na ka sɛgɛsɛgɛ cour suprême yɛrɛ ale section de compte ɲɛmaa min b'a kunna bi n'o ye intérimaire ye o ye Ablaye So ye ale kɔni tun ye bataki kɛ juin kalo tile 17 ko parti minnu cira sa olu ɲɛmaaw walima tɔn ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo k'u kana ni sɛbɛnw ye sɛbɛn b'a jira sa k'a fɔ ko ni musaka ninnu dir'u ma u y'a jira sa k'a fɔ ko kalo kelen o kɔfɛ a yira k'a fɔ ko min ye musaka ninnu ye ta tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ o la sa parti politique kɔrɔw yaasa ka se ka lakɔlɔsili kɛ o yɛrɛ tun ye baara ye u bolo kɔrɔlen u tun bɛ min kɛ section de compte maaw tun b'o baara kɛ o ye n'u ma ye ka wuli ka taa u jabalaw la i n'a fɔ sariya b'u yamaruya cogo min na ka taa lajɛ u bɛ baara kɛ cogo min an'u kan ka kow sigi sen kan cogo min fala ye min ye sariya ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko parti politique olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ section de compte de la cour suprême kɔnɔna na o la sa san o san musaka min bɛ d'u ma u yakuyalen don ka n'a ɲɛfɔ nka partiw cira ko yalama ko a ko de bɛna na kɛ cogo di sa ka se k'a dɔn k'a fɔ min ye musakaw ye olu bɛ sɔrɔ ko partiw cili ni u ka bureau datuguli n'u ka yɔrɔw yɛlɛmali kɔ ko a teliyara ɲɔgɔn nɔfɛ kojugu min ye Ablaye So ye n'ale ye président par intérim section de compte la cour suprême na ale ko parti politique kɔrɔ ninnu u kan ka olu de ɲini k'u ye sabula u kun kan ka na n'u ka sɛbɛnw ye ka bɛn ni juin kalo tile 30 ye sɛbɛn minnu sa n'olu bɛ tali kɛ u ka musakaw don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔw a fɛsɛfɛsɛliw ale n'a sɛbɛnmisɛn bɛɛ lajɛlen ka taa se u ye musaka minnu sɔrɔ maaw ye ɲumanya minnu k'u ye an'u ye nafolo wɛrɛ minnu sɔrɔ ka bɔ fan wɛrɛw fɛ k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'o ɲɛfɔ ka na o di olu ma ko nka sa ko min ye ɲinanta in ye ko gɛlɛya dɔɔni b'a la koyi ko sabula gouvernement ale ye partiw ci sariya dun fana bɛ olu yamaruya u ka wuli ka jɔ kɛ ka taa partiw u jabala la ka t'u ɲininka fala ye n'i y'a mɛn ani su ni maa don dɛ u tɛ yen o ninnu ye tɔ mun daga tali m'o de fɔ ko k'i fa k'i yɛrɛ su don k'a kɛra o de ye fala ye min ye maa minnu bilalen don cour suprême maaw fɛ nin waati in na k'u ka taa parti politique kɔrɔ ninnu olu ɲini u y'a yira k'a fɔ ko a dɔw bɛ yen kɔni ko olu tɛ se ka ye koyi ko yecogo foyi tɛ olu la sɛbɛn yɛrɛ kun t'u la kɔrɔlen kuma tɛ nin waati nin ko ninnu kɛlen ko dɔw ka parti a dacogo ani ka pɛntiri mu a la k'a kɛ tigafeere yɔrɔ ye k'o si ma kɔrɔ ani so ye ko dɔw yɛrɛ ta parti yɛrɛ maaw yɛrɛ kun tɛna ale yɛrɛ kɔrɔlen permanent de tun bɛ yen sotigi olu kɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko k'a ko bɛ taa juru b'u la kosɛbɛ olu y'a maamu k'u ka ɲɛgɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ a la k'a di malofeerelaw ni ɲɔfeerelaw ni butigifeerelaw ni telefɔnitigiw ma olu bɛ ka a dɔw sangalama bi belebeleba ninnu olu kɔni dɔw jaw ma b'u la hali bi sabula contrat ba bɛ olu bolo min ye parti politique kwalenba ninnu dɔw ye halisa maa kɔni tɛ taa siège la nka sɔrɔ bɛ olu caman bolo sabula dɔw bɛ minɛn dɔw b'u bolo n'o ye sokɔnɔ minɛnw ye a dɔw ka girin kosɛbɛ dɔw fana bɛ yen olu fana ka ko caman bɛ yen parti a fana tɔnden dɔw fana olu fana ka hɛrɛw fana bɛ ko ninnu kɔnɔna na ko wa ko nin taama min filɛ nin ye ko nin tɛ siɲɛ fɔlɔ ye cour suprême ka wuli ka se partiw ma dɛ ko nka min ye sen ta gɛlɛya o ye k'a fɔ gouvernement yɛrɛ de ye partiw ci n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa maa ɲininka k'i b'a sɛgɛsɛgɛ a jabala yɛrɛ a y'a datugu ka taa n'a yɛrɛ ye pewu k'e bɛ mun kɛ wa sisan ko min ye u ka tɛrɛnkan taga in yɛrɛ ye min ye a ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ko ma gɛlɛma yɔrɔba ye sisan o ye k'a fɔ partiw yɛrɛ de tɛ yen o degun de b'u kan bi sariti fana o fana cira sariti min bɛ partiw yamaruya k'a fɔ aw kan ka nin kɛ aw man ka nin kɛ k'o cira tɔn sigiyɔrɔw fana olu fana tɛ yen parti politique caman fana bɛ yen olu yɛrɛ kɔni tɛ fɛ maa yɛrɛ k'u tɔgɔ fɔ musakako kuma yɛrɛ ɲinini na k'a fɔ ko k'a di ko ka taa di walasa ko cour suprême ko a bɛna na baara la taa cogo jumɛn na sa don nataw de bɛna na se ka o yira an na sabula min ye baara in ye a ma nɔgɔn fala ye nin fana ti ko nɔgɔn ye dɛ a so ye ninnu arranger de koyi a caman arrangera de parce que parti bɛ mɔgɔw bolo donni de don
don de do mɔgɔw bolo dɛ an bɛ t'e fan fɛ nin y'an bɔlen kiiri kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na n'an ka kibaruya tɔw ye. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ de don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka telefɔni na ni o ye message ye i mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorola kodi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kodi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorola kodi ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci. Falaye naani parti politique ni kiiri tigilamaw ye ɲɔgɔn bila an bɛ segin ka na wolomasiri tabaw olu ka gun kan nin waati na sa min ye wolomasiri tabaw ye u ka fɛɛrɛ min sigilen don so kan n'a bɛ fɔ o ma ko dugukoloko commandant min bɛ yen n'o bɛ commandement interarmé la théâtre de l'opération dugukoloko n'o ye colonel major Yakuba Sanogo ye ale ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ka taa ɲɛda a ka cɛdenw ka yɔrɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Zetia Bitɔn ye n'o bɛ Jafarabekaw fɛ yen Moti mara la a taara yen nin taako sabanan in kɛrɛn ka sa min ye Yakuba Sanogo ye a nana sa ka na fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna Jafarabe ko min ye ɲɛmaaw ye u b'a ɲini u fɛ u k'u hakili sigi baara mun n'o kalifalen n'o la u ka se k'o ta ba la min ye degun minnu b'u kan a nana ka n'o lajɛ dugudenw yɛrɛ bɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye numu bozokaw fɛ yen a taara o kɛnɛ fana kan colonel major Sanogo a ye ɲɛmaaw ka foli f'u ye min ye wulikajɔ ni baara kɛcogo kura minnu bɛ k'o f'u ye u yɛrɛ k'u hakili to u yɛrɛ la ka dɔ fara basigi ale ni ɲɛmajɔ kan bɛn ni kelenya u k'o sabati u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ baara minnu bɛ yen n'u bɛ se k'olu fana kɛ u k'olu fana kɛ ka kɛ ni dugudenw ka hakilinaw ye baara in senfɛ min ye colonel major Yakuba Sanogo ye u ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye baro kɛlɛtigi ye u ye malo tɔni k'a fɔ balo tɔni 3 u y'o di numu bozokaw ma o fana tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ninjugawale ni bamanjawale kɛlɛli la u ye dugudenw wele sa u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na nin baara in na baara kɛcogo ɲuman ka se k'a sigi sen kelen kan min ye wolomasiri tabaw ye k'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi yaasa min ye jamana ɲɛmaaw ye danaya min dar'u kan u ka se ka nɔ bɔ nin waati in kɔnɔna na sa min ye Sanogo ye ale kɔni ka nin ko in senfɛ sa wolomasiri tabaw min ye dugudenw ye bɛɛ lajɛlen y'i dan tigɛ a ye fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka tigɛ yaasa basigi ka sinsin samiya ko in kɔnɔna na u y'o fana bɛɛ lajɛlen o ɲɛfɔ a ye n'an bɔra an bɛ segin ka na Bamakɔ diɲɛseleke naani ka tɔn min bɛ yen n'o bɛ tunkarankew ka ko kunna farafinna fanfɛ bolo fɛ o ɲɛmaa ale bɛ taama la an fɛ yan sabula maliden minnu bɛ tunga la sa n'o ye an ka maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ olu ka jɛɛrɛ belebeleba bi yan o hukumu kɔnɔna na sa min ye maa kofɔlen ye ale bisimilala général de division Ablaye Mayiga fɛ primature ale kɔnɔna na kununko juma Ekra n'o ye directrice régionale Sylvia Ekra a nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ premier ministre ye baara mun b'u bolo farafinna anw fanfɛ bolo ani a camancɛla la min ye ministre ye sa muso ye sa ale kɔni maa min tun b'a ɲɛ ka na o ye Musa Atayari ye maliden minnu sigilen don kɔ kan ani farafinna ka kelenya ministre o ye ale ye a ko k'a nana ka na premier ministre fo baara minnu kɛra forum ba in senfɛ n'o o ye maliden minnu bɛ kɔfɛ olu ka forum ba sigili ye o yɛmu a jɔyɔrɔ b'a la Mali kɔnɔ yan anu kan ka wulikajɔ minnu kɛ ka cɛsiri minnu kɛ yaasa ka ɲɛdan kura min di baaraw taacogo la tunkarankew ka ko la ani maa minnu bɛ sigi u bɛ se k'u bolomaminɛ baaraw kɛ cogo min na jamana yɛrɛ ka kuntilennabaw ye minnu ye k'olu fana ta ba la a ko k'a ka kuma in a bɛ tali kɛ o la premier ministre y'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a yira la k'a fɔ fana Mali fana ale n'a dɛmɛbaga jɛkulu olu fana bɛ ka sira caman jateminɛ nka min ye Mali ka taabolo ye o ye k'a yira bi k'a fɔ sa an n'an dancɛ jamanaw hakili ka to olu la kosɛbɛ wa min ye baara in ye fana a kan ka se ka taa ɲɛ cogo minnu na
premier ministre olu fɔ ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka taabolo n'a ka kuntilenna ye sabula ko Mali a kelen tɛ tuguni ale ni AES jamanaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo OIM a ka hakili to o la baara taabolo la kura in na fala ye min ye an ka ministre bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna Ablaye Diop ale ye maa bisimila maa min n'o ye Mariama Bari ye ale de kɔni ye Guinekaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ministre o chef de cabinet o ye maa kofɔlen sa ale yɛrɛ kɔni nana Mali la yan ka se ka na i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye diaspora maaw olu ka lajɛ belebeleba bɛ sen na ale nana u ka jamana tɔgɔ la ani Ablaye Diop ka kumaw ye tali kɛ min na Mali ni Lagine bɛ se ka baaraba minnu sigi sen kan min ye Mali ni Lagine ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na baara minnu kan ka kɛ novembre kalo o kɔnɔna na sa u kan ka falen-falen minnu kɛ min ye mara kama bɔliko ta na sira fɛ ka taa se dugudentɔnw olu sigili ma ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tungarange minnu bɛ yen bi kɔnsilaw ani tungalatalaw olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ sirabaw ka Mali ni Lagine cɛ fɛɛrɛ kura min bɛ se ka sɔrɔ yaasa ka se ka dugudenw la faamuya k'a dɔn k'a fɔ bi jamana fila in bɛɛ lajɛlen u ye kelen ye kumaw ye tali kɛ o la seko ni dɔnko ale kɛnɛ ka sa an b'a yira o la k'a fɔ sa ko min ye jamanakuntigi tɔgɔ la maa minnu bɛ yen ni layidu kun taara u ye seko ni dɔnko tigilamaw ko olu ma donbolo 300 sɔrɔ wa a bɛ fɔ min ma sa ko kiti solaire o kɛra kunungo minisiriso min bɛ seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na Mamu Dafe ale nana ka bɔ Tumutu yɔrɔ min directement a taara a ka baarakɛyɔrɔ la min ye nin kiti 300 ye fala ye panneau solaire o bɛ a la Asimi Goita ale kalekan don ko min ye maliden cɛman na musoman lafiya bɛ se ka don u ka baara la cogo min na nin waati in na i b'a dɔn k'a fɔ ko bolola baarakɛlaw tailleur soudeur a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen ni menuisier u sɛgɛnnen don kosɛbɛ o la sa président ko min ye kurantigɛba in ye ni fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la ale ye layidu ta u ye k'a jira k'a fɔ sa ko u kɔni bɛna kiti di u ma kɛnɛ kan Mamu Dafe a kelen kun tɛ yen Akibu Dambele n'an b'a wele ko junior jamanakuntigi kankɔrɔ sigi dɔ don ale tun bɛ kɛnɛ kan a n'a ka cɛdenw ka bɔ Kulubakaw fɛ yen min ye Tunkara ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Sheikh Mohammed Sherif Tunkara ye TFM don présidence la baara in kɛnɛ kan ye sa a yira k'a fɔ sa ko maa 5 kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka donbolo kunfɔlɔ kɛ o ye n'o ye bolola baarakɛlaw ye fala ye ko in yɛrɛ mun dɔ don kiti in kɔnɔna na batterie lithium o bɛ a la ondulaire panneau solaire a n'a a maɲɔgɔnlenw bɛɛ lajɛlen o de taara ka di a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma min ye Agibu Dambele ye junior a ko nin ye jamanakuntigi ka laɲini ye ka ɲɛsin an ka seko ni dɔnko tigilamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya bolola baarakɛlaw maa minnu bɛ yen bi n'olu kun sigilen don k'a fɔ k'u bɛ ka kuran kɔnɔ ni kuranko tɛ ka se ka kɛ basigi ka k'u sago ye nasɔngɔ kow bɛ ka gɛlɛya u yɛrɛ ka baaramisɛnninw bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiɲɛ nin ye kun fɔlɔ ye maa 300 olu bɛna o sɔrɔ minisiri Mamu Dafe n'ale ye seko ni dɔnko ni bolola baara minisiri ye a ko k'a bɛ jamanakuntigi fo a ka nin ŋaniya ɲumanya in na a ka nin fasoden ɲumanya in na a n'a ka nin miiri ɲumanya in na ka ɲɛsin seko ni dɔnko tigilamaw ma kuma tɛ ko ɲina an bɛ seko ni dɔnko san min na k'a nana na waati la wa fana ko maa minnu fana filɛ ka kunfɔlɔ sɔrɔ nin ye fala ye k'u k'a minɛ ka ɲɛ yanni a tɔw bɛɛ lajɛlen olu ka sɔrɔ ka di maa caman ma Mali ale ni Bamako a kɔnɔna na an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen minisiri Mamu Dafe ale tun bɛ taamana Tumutu kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa a n'a nɔfɛmaw caman u taara ka taa jigin Tumutukaw fɛ yen baara in kɛkun tun ye mun ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sa ko min ye Tumutu ye maaba 333 dugu don o la sa minisiri ale nalen ka bɔ sira la sa a nalen sa min ye pankurujigi kɛnɛ na a kunbɛra min ye gouverneur ale fɛ a taakun ye mun ye fala ye Tumutu ale kan ka Mali sifin bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ni tilebi bani ni baba a bɛɛ bisimila k'a daminɛ décembre kalo tile 18 ka taa se a tile 28 ma an b'a fɔ min ma sa ko biennale artistique et culturelle seko ni dɔnko furaba n'o bɛ sigi jamana kɔnɔ san 2 o san 2 o de kan ka kɛ Tumutukaw fɛ yen ɲinan san dun fana ye seko ni dɔnko san ye général Asimi ale y'o fɔ okumu kɔnɔna na sa baara minnu tun bɛ ni Tumutukaw tun y'a bolo da ka taa lajɛ a ko bɛ cogo di fala y'an ta in bilara kɛrɛfɛ han miliyari tan bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ka taa yɔrɔ jɔ ko ka tila ka bɛn ni ko ye o ka gɛlɛn o la sa Tumutukaw ye fɛɛrɛ kura de sigi sen kan Tumutu dugu yɛrɛ kɔnɔna na baara bɛna kɛ cogo min na Mamu Dafe n'u y'o da yira ɲɔgɔn na service minnu bɛ yen n'olu kan k'u dɛmɛ minisiriso kɔnɔna na ani minisiriso tɔw kɔnɔna na ka se ka fɛn minnu sigi sen kan kuranko jiko kɛnɛyako ka taa se taa ni ka segin ni bolimafɛnko ni lakanako bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra Mamu Dafe ye biennale yɛrɛ a soba bɛna kɛ yɔrɔ jumɛn ye
fɔlu bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn orchestre ka enregistrement bɛ kɛ min ye délégation 20 ye sa u bɛɛ lajɛlen bɛ jigin yɔrɔ jumɛn k'o bɛɛ lajɛlen yira ale la fɛɛrɛ ni dabali min b'a bolo ale na commencer k'a ka premier ministre ye sabula o de y'ale bila ka taa jamanakuntigi ale tɔgɔ la a yirala sa k'a fɔ ko Mamu Dafe ka taali sen fɛ maa bɛ yen n'o ye maa mafalen Tumutu a y'a bɛɛ lajɛlen bisimila k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn min ye dugutigilakaw ye a taara olu fɛ yen kabilatigiw ka taa olu fɛ yen alimamilakaw ka t'olu bɛɛ lajɛlen fɛ yen k'u k'u dɛmɛ ni dugawu ye Tombouctou festival biennale bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min o kɔfɛ sa i b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw ye olu bɛrɛma assurance sigira u tɔgɔ la n'a fɔ ma ko avogu kɛnɛ ka ye fala ye maa 50 y'i tɔgɔ sɛbɛn Tombouctukaw la olu ka papier dir'u ma k'u lakodɔn k'a yira sa k'a fɔ ko olu maa 50 kɔni u ni INPS de bɛ ɲɔgɔn bolo sisan sa o minisiri a ko nin ko in diyara ye kosɛbɛ Tombouctukaw yɛrɛ ye fɔliba sigi fana a tɔgɔ la nka yan'a ka bɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Tombouctou yɛrɛ tɔgɔ la biennale ko kan a y'olu fana masalala fɛɛrɛ jumɛn b'u bolo u b'a fɛ ka baara kɛ cogo di mun ni mun sigilen don sen kan Tombouctou yɛrɛ kɔnɔna na biennale ko la u y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a ye majɛ minnu bɛ yen latilenni minnu bɛ yen a y'olu f'u ɲɛna yan'a ka commencer kɛ premier ministre ye ale ni conseil ministre ye o kɛnɛ kan sabula nin ye taako fɔlɔ ye kalo kura tile 20 n'o ye août ye a bɛ segin tuguni an ye min fɔ a bɛ yɔrɔ jumɛn fala o de don dɛ ni i da ya k'u bɛ k'a ɲɛnabɔ i selen kɛnɛ kan k'a sɔrɔ foyi ma kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ donc nin ye an ka bi tilegan in na kuma na kunbabaw ye an sera ka minnu sɔrɔ ka bɛn ni wagati ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Falaye Keyita tun bɛ ani Keba Jalo ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛlɛ ka min ni si tɛ kelen Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamanaw kisi Ala k'an ka jamanaw tanga a k'an bɛɛ sini. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ